A bɛ ni Ala cɛ, Umu han. Umu. Ko Umu wa? Mun ko kuma fɔra yan? E, e m'a fɔ sisan sisan ko Umu. N cɛkɔrɔba bɛ se ka nkalon tigɛ e ye wa? N ma min fɔ ko n y'o fɔ. Ja yɛrɛ, an ka kuma in bila. A kumaden bɛɛ banna sa. Umu Zoli. Ne ko jeliba ma taa ne bolo yan. Aa, ne dun ye furu nafolo bɛɛ sara ka ban, 500,000 a n'a kunkanfɛn. Wa Umu, n'i y'a sɛgɛsɛgɛ, i b'a sɔrɔ i fancinin de nɔ ye nin bɛɛ ye. Walayi bilayi, n'i y'a minɛ ne ma, Umu, an bɛ nin furu in kɛ bi kunɲɔgɔn bɛɛ. A bɛ ni Ala cɛ, a diyara a ma diya mɔgɔ ye, fɛn bɛɛ ni sigiyɔrɔ cɛ, nin furu in bɛ kɛ. He ayi, a dan ni kuma tɛ caya o. Farafinna ni farajɛla, Mali kɔnɔ, Mali kɔkan, ka se ka aw bɔ ɲɛnafin jugu la, tɔɔrɔ ni degun, u k'a ko dɔn aw la. Mun bɛ se k'o kɛ? Filimu kelen, filimu kelen ni pewu, Kulubali ka muso filanan ko. Cɛbakɔrɔ, n'i ye muso fila ta, f'i k'i tilen u ni ɲɔgɔn cɛ. Kulubali ka muso filanan ko, a ko bɛna kɛ cogo di? O tɛ se ka ɲɛdɔn ni k'a ɲɛ sɔrɔ cogoya si, f'i k'i sigi i ka jabaranin kɔrɔ ka nin filimu in sɛgɛsɛgɛ yalasa nimisiwasa o bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na. A tɛ janya yɛrɛ, sɔɔni dɔrɔn aw bɛ nin sɔrɔ. Kulubali, sabali. Kulubali, tiɲɛ fɔ ko i ka sabali. Fana e ka sabali. Baasi tɛ. Ne de y'a fɔ i ka sabali. Ee, ne delila ka mun kɛ nin ye ni ne ma min kɛ e ye? Hali ma taa ni ne ye n bo ci nin ka so, o bo kelen ne bɛ t'o ci ka so. E Buwa dɛ. Han? Buwa, i ye getzner min san ka di ne ma, i m'o ɲɔgɔn san. I nɛn minɛ.